Balmao aya fo tare Agrisup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ bangamara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ bagamara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agrisup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agrisup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye bagamara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agrisup Bamako ye kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère APDP u kɛlen do ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen do APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛ na ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye.
sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiffrer sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye min ye décembre kalo ale tile 26 ye bi ye. San 2025 an b'o o kɔnɔna na. Tumutu sigi halisa a bɛ sen na hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ ka taa kuncɛyɔrɔ la nin waati in na fala ye. Kunungo minisiri Mahamudu Dafe ale ni Umu Salisɛki olu cunna an kan yan. Labɛnw olu bɛ sen na. Ni ala sɔnna ma biennale kɔnɔna na ani waleya minnu kɛra kunungo tile kɔnɔ fala sogo bi dada dɔ la yan o. Gouverneur kɔni n'u ti ɲaamɛ sogo dunna u bi saga sogo dunna walima u bɛ kulokulebaw sogo dunna olu kɔni dibi eko u ni dibi bi yaala de ya. U mana taa yɔrɔ yɔrɔ a bɛ dibi ka d'u ma ye. Gouverneur tawden gouverneur olu bisimila tumutukaw bɔra kunungo fala ye ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ. K'u b'a fɛ ko Asimi ka na karido ko kuncɛli la min ye tumutu yɛrɛ kɔnɔna na Mahamudu Dafe ale fana taara ka taga village kan lajɛ. Baro sigi dɔ fana kɛra Gima national ale min ye nin kalo in denfa ye a ka tago filanan ye o bɔra denmisɛnw ye kunu ani maakɔrɔw o fana kɛra village biennale ale hukumu kɔnɔna na min ye seko ni dɔnko halisa surɔ min ye Gawokaw ye olu donna tulon na. Gawo ale kelen kun tɛ yen ani Yorodi Saheli olu ye min kɛ an tila k'an da don o fana na. Dɔgɔkun tile in kɔnɔna na bi baara minnu boloda nɔ ka tila ka olu fana ɲɛfɔ aw ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi fala ye bi ye donba ye han juma don lahɔrɔma don don Mali Maroc walima Maroc Mali a bɛɛ tɛ kelen nɛgɛ kanɲɛ 20 sɛgɛw bɔko filanan Maroc ka Coupe d'Afrique kɛnɛ kan Maroc b'a fɛ ka se sɔrɔ mais min ye sɛgɛw ka dege karamɔgɔ ye a ko ka ale fana b'a fɛ ze ka se sɔrɔ fala ye. Yves Bissouma e ko ale tɛna na jouer bi se fɛn fɛn b'an ye bi an bɛna n'a bɛɛ lajɛlen yira wa min ye ballon d'or hukumu kɔnɔna na fala ye maaw bɛ se k'u garisɛgɛ filɛ han 10,000 o bilalen no fiɲɛ fɛ ni maa min sera ka jaabi sɔrɔ ballon d'or in jaabi nka i k'i ka jaabi bɛ bila ka na yanni nɛgɛ kanɲɛ 17 cɛ ni ala sɔnna ma donbolo a na k'a tigi ye nin ye an donkan ye k'an to tumutu bi sɔgɔmada in na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn halisa nɛnɛmugu kɔni a bi yan dɛ nɛnɛ tiɲɛ yɛrɛ la ala ye tumutu sɔn nɛnɛ na dɛ fala ye o de la so bɔgɔma ninnu sili ka di ni faraso sili ye yan i ye bɔgɔso in kun ye sa wa ɔhɔ an bɛ taa i fa fɛ sɔɔni ka na nin bɛɛ lajɛlen walawala maaw bɛ se k'a faamu cogo min na k'an to tumutu dugu in ale kɔnɔna na yan. An y'a fɔ aw ɲɛna cogo min kunungo tumutukaw fɛ yan an ye baara daminɛ ni sugu kɔnɔna ye min ye dɔgɔfiyɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don biennale ale hukumu kɔnɔna na an taara ka taa ɲɛda yen kan min ye Falaye Keyita ale ye mun sɔrɔ jaw la an ka don sugu in kɔnɔ an k'a lajɛ.
Moi, c'est Netoro Askofari Sormoy, chef de division prestation technique chargé de la promotion de l'assurance volontaire à la direction régionale de l'INPS Tombouctou. INPS Tombouctou abe biennale camancɛ la aw nana ni mun ye mun ni mun bɛ yan n'a bɛ k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna INPS yɛrɛ ka biennale hukumu kɔnɔna na. Bon, i ni ce i ka ɲininkali la Kasim. An bɛ yan nɔ bi biennale hukumu la, c'est surtout assurance volontaire k'a lakodɔn ka ɲɛ kosɛbɛ. Fɔ Mali la bololabaarakɛla caman bɛ yen o ni kɛnyɛrɛ ye caman u bɛ baara la, u bɛ baara kɛ san caman n'u sera sɛgɛnlafiɲɛbɔ la wagati min na pension t'u ye amu t'u ye fosi t'u ye. Donc o hukumu de kɔnɔna la an ka ɲɛmɔgɔw u y'a ta k'a bila sen kan assurance volontaire depuis 1999 a bɛ yen. Donc sisan de an bɛ k'a lakodɔn k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna minnu bɛ bololabaara la k'a f'u ɲɛna i bɛ se ka kɛ bololabaara la tout en payant ses cotisations ka amu sɔrɔ pour que ka se k'i ka denbaya la furakɛ sɔngɔ damatɛmɛ wale la. En même temps n'i sera mɔgɔ i mana baara kɛ cogo o cogo waati dɔ bɛ se i bɛ sɛgɛn i tɛ se ka baara kɛ kosɛbɛ. Donc n'o waati nana sɔrɔ i sera sɛgɛnlafiɲɛbɔ ma pension bɛ d'i ma. Denmisɛnninw fɛnɛ u ka sara bɛ d'u ma allocation. Donc an b'o hukumu de kɔnɔna la yan nɔ k'a fɔ bololabaarakɛlaw ɲɛna bureau kɔnɔ baarakɛla dɔrɔn tɛ amu sɔrɔ, bureau kɔnɔ baarakɛla dɔrɔn tɛ pension sɔrɔ, bureau kɔnɔ baarakɛla dɔrɔn tɛ denmisɛnninw ka sara sɔrɔ. Donc an b'o hukumu de la yan nɔ ka assurance volontaire la kodɔn kosɛbɛ pour élargir vrai à tout le peuple malien. Ne tɔgɔ ye Aïcha Sise, ne jamu ye Sise de. Alhamdulillah rabbil alamina an donna sugulaya fuwari an ɲɛna kosɛbɛ yɛrɛ. An ya do sɔrɔ a la. Alhamdulillah. Fɔlɔfɔlɔ kɔni an découragé la ka alhamdulillah. Ne y'a doni sɔrɔ kɔni. A ka fisa kɔni alhamdulillah. A ka fisa kɔni. Kabini ouverture kɛra alhamdulillah. An y'a dɔ sɔrɔ yɛrɛ alhamdulillah. A b'u sɔrɔ yɔrɔ jumɛn? An ka yugu n b'a sɔrɔ Bamakɔ. Biennale kɛra an fɛ yan alhamdulillah rabbil alamin. A ɲɛna yɛrɛ. An kɔntara yɛrɛ. Awɔ. Kanaw ye ne tɛ bamanankan mɛn de mais ne bɛ se ka yɛrɛ dépanner. Alhamdulillah biennale kɔni ɲɛna. A passera yɛrɛ alhamdulillah. Ne bɛ mɔgɔw bɛɛ fɔ min nana biennale kɛ yan. Ne b'u bɛɛ fɔ. Ne bɛ wale ɲuman dɔn. Ne tɔgɔ ye Mohamed Olag Sise. Maroquinerie ye golo ani warijɛ u bɛɛ b'a la. An b'a dilan ani golo ani bois ani bronze ani warijɛ baara caman b'a la. An nana exposé kɛ biennale la. An nani an ka baara ye. An ka baara caman b'a la, tableau b'a la, saku b'a la, porte document b'a la, bracelet b'a la, chaîne b'a la, boîte à bijoux b'a la, couverture de manuscrits b'a la, sac diplomatique fana b'a la. Do sana mais sans ka akasma. Aïwa, on a espoir parce que jusqu'à présent on a ambi mɔgɔw kɔnɔ parce que mɔgɔw bina doni. Biennale ka activité ka ca. Donc an bɛ mɔgɔw kɔnɔ u bina doni. Aïwa biennale ɲɛna parce que depuis a daminɛla an ma problème foyi mɛn. Ko n ka tandina ne ye artisan ye. Ne bɛ panier de dilan. Ne ye paille de blé ani sir de miel. N'o y'o de dilan n b'a dilan k'a kɛ collier ye ani dessous de plat ninnu ani transformateur fɛn alkama kuskusu ani kata an b'u bɛ dɛbɛn ye ani dessous de plat ani collier paille de blé collier
ani an ka traditionnel collier ninnu e na nani de a dilanni kɔnɛ ka gɛlɛ mais diyagoya an ka dilan ne ba a y'a sɔrɔ a b'a fɛ ne y'a sɔrɔ n b'a fɛ o de kama diyagoya an b'a dilan ayiwa a bɛ san dɔɔni sisan ni foire kɛra sisan biennale ni an ye dɔɔni sɔrɔ alhamdulilayi dɔɔni sanna hali bi an bɛ sigi ka ala deli yani biennale bɛ ban dɔ bɛ n'a kɛ inshallah n'ala sɔnna biennale kɛli Tɔnbukutu yɛrɛ wala a kaɲi kosɛbɛ gɛlɛya caman ani an bɛ sira ni fitiri sera an bɛ don so kɔnɔ fɛn na mɛ sisan alhamdulilayi kabini biennale kɛra aw bɛ mɔgɔ ye i ni mɔgɔw bɔra yɔrɔ dɔw la aw nana ɲɔgɔn kunbɛn o kaɲi kosɛbɛ wele jumɛn bɛ ne an bɛ se ɲɛgɔmɔ ma ala ka hɛrɛ caman kɛ ka hakili sigi ka caman sɔrɔ basigi kan ala ka hɛrɛ caman kɛ ya rabi ya rabana an bɛ fɛn kɛ an ka gouverneur Bakun Kante an président Assimi Goïta u ye fɛn ko biennale ka bɛ kɛ Tɔnbukutu a kɛra Tɔnbukutu bɛɛ ka segi a yɔrɔ la hɛrɛ ni Abdoulaye Sidali Touré ne bɛ bɔ Dire dans cette région de Tɔnbukutu ne ka baara ye samara dilanna de j'ai une expérience de 49 ans ne bien ne maître cordonnier ne ka fɛn fana bi nan samara ye ani saki ye ani fɛn bɛɛ minɛn caman parce que n ka minɛ ka ca ne ye sanni kɛ kosɛbɛ sanni kɛra kosɛbɛ ne ye sanni kɛ kosɛbɛ depuis que n commencé ka nana Tɔnbukutu a ka ca ni san 20 ne bɛ na yan ka na festival kɛ même vivre de la paix j'étais là dans mon stand même ici ce que j'ai trouvé ici ce que j'ai gagné cette année je n'ai jamais gagné ça wallahi Massour même les dernières fois d'exposition de Assimila qu'on a fait le secteur là on dit le matériel l'ancien matériel qu'on fait sortir à Tɔnbukutu au gouvernorat j'ai participé à cette foire là c'est 3 jours j'ai eu plus de 168 000 francs mais cette fois-ci j'ai triplé ça vraiment c'est sans connaître que je voulais vous dire maintenant c'est que vraiment comment la foire a pu tenir vraiment merci à Assimi Goïta merci au gouvernement et merci aux forces de l'armée nos femmes parce que tous les jours les femmes sont là ils veillent sur nous nous dormons mais eux ne dorment pas et puis encore pour participer à une foire là je sais que c'est une savoir ton expérience et avoir les autres expériences aussi. Donc il y a fait un femme. Ni fait un femme parce que barakela ni nana ya ibi doyere ye abi barake ni ya akabara file ibi seka nyogonya na ya ke bara file ale fana bi ikabara nyogonya da. Il y a une connaissance. Tu peux être à Nara, je peux être à Kidal. Mais en Bignogondon, festival Nikono, biennale Kono. Il y a la fraîcheur, il y a tout. Mais grâce à la fraîcheur, ça a pu tenir. Vraiment, je remercie beaucoup le gouvernement. Je remercie beaucoup. Merci beaucoup. Ne togo sawi faskoy awo parce que biennale foire sigilen do ya e yɛrɛ hakilina ye mun ye a la mɔgɔw nali ni a ko kɛcogo la bon biennale kɔni alhamdulillah depuis a daminɛna wallahi il y a aucun problème voilà il y a beaucoup des activités ici qu'on peut découvrir voilà donc il y a beaucoup des artistes ici ainsi que des commerçants voilà il y a des gens aussi qui ont en tout cas ouvert leurs petites entreprises. Donc quand tu viens ici, voilà, tu fais la découverte de beaucoup de produits. Voilà, par exemple, la production des pâtes alimentaires, voilà, transformation alimentaire
fabriquer. Par exemple, voilà, le produit local, Koulutaku transformé. Voilà, ou bien il y a les artisans aussi qui sont là. Voilà, les artisans, les tailleurs, voilà, les forgerons, voilà. En tout cas, il y a beaucoup de produits ici. Vraiment. Non, il y en a Kojugu. Il y en a Kojugu parce que surtout les prix aussi sont abordables. Parce que moi, j'ai acheté des produits qui étaient sur le marché à 6 000 francs. Et j'ai eu ça ici 3 000 francs hier. Donc, ce qui montre que ça va. Il y a beaucoup des activités quand même. Merci beaucoup. Merci. Alors, Falaye, n'an bɔra abarajukaw fɛ yen an bɛ taa rezokiya ale mɔgɔw nɔfɛ seko ni dɔnko tɔn belebeleba minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ yan festivalitigiw ale ni min ye ɲɔgɔn lajɛtigiw ye ɲɔgɔlɔnbɔlaw ka taa se jabɔlaw ni dɔnkɛlaw ma olu ka tɔnba min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko rezokiya ale ye baabu sigi yan kununko baabu min senfɛ sa a ye ɲɛfɔli kɔ sugu bɛ se ka sɔrɔ cogo di seko ni dɔnko tigilamɔgɔw bolo hakilina jagabɔ bɛ se ka kɛ cogo min na o hukumu kɔnɔna na sa minisiri mamu dafe tɔgɔ la Dr Saliya Male n'o ye a ka chef de cabinet ye ale tun bɛ ɲɔgɔn lajɛ in kɛnɛ kan seko ni dɔnko tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan barosigi min kɛra sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Sabu Ture ye ale tun bɛ o barosigi o ɲɛnamayali kɛnɛ kan min ye Maki Garba ye ka bɔ Nizɛrikaw fɛ yen ani Adama Traoré ni ale ACSETI ɲɛmaa ye fana Fédération Malienne des Artistes o ɲɛmaa don olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye seko ni dɔnko tigilamɔgɔw u y'a yira sa k'a fɔ ko kɛnɛ in fisara kosɛbɛ sabula min ye tumutukaw ye u bɔra ko caman kalama rezokiya u y'ale ladɔn Jibril Gise ale de ye tɔn in ale ɲɛmaaba ye biennale hukumu kɔnɔna Falaye tumutukaw ye bɔlɔn minɛ kununko laɲini belebeleba fila bɛ u bolo n'o ye dugudenw ka tɔnw ye ka taa fara mɛrilakaw kan ale ni ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen u ko sa ko min ye général d'armée Asimi ye a ka d'u ye ale yɛrɛ de kan na biennale kuncɛli la koyi u t'a fɛ maa wɛrɛ ka na dɛ tumutukaw ka laɲini ye o ye u ka laɲini filanan ye mun ye o ye k'a yira sa k'a fɔ u ka jamana u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna yan gouverneur ani maa ye biennale in kɛ sa ko k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn baara kɛcogo ɲuman na fo ka na se bi ma nka dugutigiw olu minnu ye jatigiya kɛ n'o ye Tɔnbukutu dugu kin 8 ye Falaye ani a marabolo bolofara 13 min bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen u ye wulikajɔ min kɛ ko k'olu fana fo la tumutukaw kɔni u sinsin min kan ka bataki min kɛ ka bila ka taa Bamako ko Asimi yɛrɛ u bɛ fɛ ka yɛrɛ de ye biennale kuncɛli la min ye tumutukaw fɛ yan jɛrɛ in kɛra kununko min ye gouverneur ale ka da la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ yɔrɔ ma sa ko place de l'indépendance o kɛnɛ kɔnɔna na o waati kelen na sa gouverneur ale bɔlen ye a y'i kunna pankurunjigi kɛnɛ kan maa fila n'o ye minisiri fila ye olu nana kununko yaasa baara kuncɛli baaraw olu bɛ se k'olu labɛn kɛ cogo min na min ye Mamu Dafe ye ale ni Umu Sali Sek n'o ye baara ni baaradege minisiri ye olu cunna an fɛ yan kununko seko ni dɔnko tigilama minnu tun bɛ ani maa minnu kun sen ma se ka yan sɔrɔ Falaye olu dɔw nana nka an y'a ye fana k'a fɔ pankuru segitɔ Falaye u ye turupuw la segili daminɛ han maa minnu bɛ yen fana n'olu kun ka baaraw banna yan pewu kabini tulon daminɛ n'olu ye baara dɔw kɛ olu caman fana lasegira kununko pankuru fɛ u y'a yira fana k'a fɔ fana ko min ye pankuru ye a kan ka segin ka na tuguni maa wɛrɛw bɛ baaraw banna u bɛna maaw lasigi yaasa bɛɛ lajɛlen kana bila ka ntɛnɛn nata kɔnɔ sabula tulonkɛ bɛ kuncɛ ni Ala sɔnna a ma karidon ni jaabi olu bɔli ye min ye minisiri Mamu Dafe ale nalen kɔfɛ sa a selen a ka dunanjigiso la muso minnu bɛ yen bi ni olu bɛ baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tumutu kɔnɔna yan n'o ye musojɛkulu ye olu nana ka na u ka baro ɲɛfɔ a ɲɛna baara mun bolo dalen olu bolo n'a bɛ fɔ o ma ko Amazon de la Culture u ye Mamu Dafe bisimila kɛrɛnkɛrɛnnenya la u kan ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan musow ka tɔnjɛkuluw fɛ yan muso minnu kɛlen ka wulikajɔ kɛ seko ni dɔnko la Tumutukaw fɛ yan u nana ka na o da yira a la hakili jagabɔ belebeleba ɲɛnajɛ kan ka sigi u fɛ ni Ala sɔnna a ma sini sibiri nin kalo in tile 27 o bɛ kɛ centre Ahmed Baba kɔnɔna na min ye seko ni dɔnko ye musow jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye a la ɲɛda kura tali la musolaka ninnu u y'o ɲɛfɔ wa k'a ka d'u ye fana minisiri Mamu Dafe a ka y'o ɲɛnajɛ in n'o barosigi ale kɛnɛ kan Falaye halisa min ye Tumutu kɔnɔna na biennale ko hukumu kɔnɔna na Mamu Dafe ale ni Umu Sali Seki u taar'u ɲɛda village kan koyi dugu min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la biennale yɛrɛ hukumu kɔnɔna na Falaye min ye burudamɛw ka gwa ye o bɔlɔ donnen do yen n'Ala sɔnna a ma sɔgɔmada in na yɛrɛ barosigi kan ka kɛ yen yanni barosigi ka sa min ye gouverneur ye Bakun Kante ale y'a yamaruya sa u ka taa yɔrɔ in lajɛ baara kɛlen do cogo min labɛn bɛ cogo min min ye gwa minnu sigilen do yen ɲɛnajɛkɛ yɔrɔ minnu bɛ yen a bɛɛ lajɛlen monument de la paix n'o ye flamme de la paix monument ye Abarajukaw fɛ yen baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kununko
ministre falai umatemi aha umusal sekni Mahmoud Afe te duruma uyete foro falai o kɔfɛ sa alisa tumutu ya gouverneur fila k'a fɔ min ye tawdeni gouverneur ye général de division Ould Meidou falai sorasi cɛba don n t'a dɔn ni hakili b'a la waati min na sanba 2012 ko kun gwɛlɛra an ka sorasiw bolo kosɛbɛ Gao kan kɔnɔna na ale yɛrɛ tun bɛ maaw fɛ maa minnu ye cɛbaw ye minnu ka wulikajɔ barika bonyana kosɛbɛ yaasa ka se ka Bamajuwale ni ka welekɛbaw bali u ka bi Gao kan o Ould Meidou n'o ye Mohamed Ould Meidou ye tawdeni gouverneur ye ale de ye bi o la sa biennale hukumu kɔnɔna na ale fana ye gouverneur tɔw minnu bɛ an fɛ yan ni waati na biennale hukumu kɔnɔ k'u wele u ka taa surafana dunna baara in kɔni kɛra sa hakili jagabɔ ye bolodi ɲɔgɔn ma min ye jatigiya min bɛ an fɛ yan ni waati na ka kɛ ni Mali yɛrɛ dɔnnen don ni min ye laadala dunan bisimilako ɲuman gouverneur ale y'o fɔ Kitakaw ka gouverneur n'o ye Dawuda Mayiga ye gouverneur tɔgɔla sa a ye Ould Meidou a n'a ka marabolo bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la o sera ka nin gouverneur ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'u bolo don minɛn kelen kɔnɔ baabu in senfɛ fana min ye Dawuda Mayiga ye muso fila min bɛ bi n'olu ye gouverneur ye n'o ye Sikaso Marie Claire Dembele n'ale bɛ Kantelakaw ka sigi la ani Mariam Kulubali n'a bɛ Kulubalilakaw ka sigi la n'o ye Joyila gouverneur ye u y'olu fana fo ko sabula wulikajɔ ni timinanja u kɛlen don k'u cɛsiri kabini biennale daminɛna u ka ciw ka ca sa nka min ye baaraw ye u kɛlen don k'ale fana matarafa yaasa u ka tɔn bɛ se k'u ye ko k'u fo kosɛbɛ musow olu ka wulikajɔ ni cɛsiri tɔgɔ la fala an tilalen o la k'an ka gɛrɛ tabali la koyi an ka taa an bolo bila an da ɲaamɛ belebele u y'o de don furu la fala in ɲaamɛ in kɔnɔna na u kɛlen don ka mun don o ye saga ye saga falen suraka basi la tewu o b'o kɔnɔ o fana saga fana kɔnɔna fala ye pigeon bɛ pigeon kɔnɔ sɛfan bɛ yen tawdeni ye nin de bɔ ka bi kunun ko maa fɔlɔ min bolo wele Usmanu wele o ye fala ye n'i ko tawdeni bɛ mun fɔ kuwabɔyɔrɔ tɛ kuwa ale kabakuru u ye a bolo bɛɛ lajɛlen tɔgɔ sɛbɛsɛbɛ kelen kelen kan ko k'o d'u ma u k'o kɛ soma sama ye caman bɛ fala n'u taara ni kuwa in ye u bɛ taa bila u ka so kɔnɔ sabula min ye tawdeni kɔni n'i ko k'i bɛ tawdeni sɔrɔ fɔ bi fala ye i tɛ taa fiyewu n'i ma kuwa in fɔ u ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye sa ko ala ka turufu bɛɛ lajɛlen ka ye nka fala ye gouverneur fɛn fɛn bɛ yan a bɛɛ lajɛlen ni bɛ première ka ɲina han gouverneur fɛn fɛn bɛ yan a bɛɛ lajɛlen ni de bɛ première ka ɲina halisa seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na fala i b'a dɔn k'a fɔ tumutu yan gafe dɔ bɔra min bɛ tali kɛ biennale ale ko kan Sani Sirifi Alpha Cissé ale dɔnnen don kosɛbɛ kalanfa don min ye dɔnnibaaba don Tɔnbukutu kɔnɔna na yan min ye tɔndenw dugudenw ka tɔn o ɲɛmaa ye ale ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ali Mohamed Ould n'o ye lasigiden ye o tun ye gafe dɔ bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni Tumutu ale miirina ni Tumutu taabolow ye kamalenni dɔ fana n'o o fana bɛ Tumutukaw fɛ yan o fana ye wulikajɔ kɛ nin waati laban in na ka se ka gafe dɔ fana sigi ka kɛ ni Irène Lopez Castro o ka hakilinaw ye biennale tiɲɛ don wa nkalon don wa min ye Yunusa Ture ye ale fana y'o gafe kɛ min ye Boubacar Diko ye sa n'u b'a wele ko Jimmy Carter ye ale de kɔni ye nin baara in kɛ wa min ye Tumutu yɔrɔ salenw lajɛli yɔrɔ ye ale b'o ko kunna Sani Sirifi Alpha Cissé ko ale yɛrɛ ye san 10 kɛ o baara in na nka min ye Tumutu ye ko ma nɔgɔn Tumutu nali ma nɔgɔn Tumutu wa min y'a diya yɛrɛ fala ye o ye k'a fɔ yaasa i ka na yafa i ka degun dɔw y'i ɲɛna min ye Tumutu ye bi seko ni dɔnko yɔrɔ kɔni caman b'a a kɔnɔna na nka yɔrɔw taali ka gɛlɛ yɔrɔw sɔrɔli ka gɛlɛ Sani Sirifi Alpha ko ten a ko yaasa ka se ka yɔrɔw bila ɲɔgɔn na fo mako ka don u la u lakɔrɔta sanfɛ kosɛbɛ a ko n'i y'a ye k'a fɔ bi maa minnu bɛ yen n'olu bɛ maaw bilasirali kɛ ka ɲɛfɔli k'u ye n'an b'a fɔ o ma ko gidiw ko olu fana kalan kan ka k'u kunna sabula lamini jamana bɛɛ lajɛlen maaw kɔni olu bɛ ko caman faamu ka tɛmɛ anw taw kan a y'a ɲini Diko fɛ sa k'a k'a cɛsiri baara min kalifalen don a la bi seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na Tɔnbukutu yan baara n deli tɛ nka cɛsiri ni timinanja ani galabu kɛnɛya n'Ala sɔnna a ma ko a na se ka baara in kɛ halisa biennale hukumu kɔnɔna na fala ye surɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko Gima national ale ni Firu ninnu Mayiga olu de ye nin kalo in denfa ye walasa Gima national ale kɔni surɔ kɛ min ye o ye sa ka se ka a ka ɲɔgɔlɔn bɛ n'o ye Seko Buware tako filanan ye k'o yira maaw la biennale ale kɛnɛba min sigilen don Abarajukaw fɛ yen kɛnɛ kan ye ministre Mahmoud Dafe tɔgɔ la Saliya Male ale tun bɛ yen ale ni ministeriso baarakɛlaw baara in bɛ tali kɛ ɲinan sa n'o ye seko ni dɔnko ye denfa jala min talen don ka siri seko ni dɔnko tigilamɔgɔw fɛ kalo o kalo Gimba ale ye o ye
o la sa ja in bɔlen pewu ani maaw masalala hakilina jagabɔ olu kɛra ko kan ɲiningaliw kɛra a la a ka se ka jaabili fana kɛ Gima yɛrɛ ko k'a nisɔndiyalenba de bɛ Tumutu yan sabula Tumutu ye dugu min ye maa t'a ko fɔ maa ye Gima national ko n'Ala sɔnna a ma baaraw b'a bolo fɛɛrɛw ni dabaliw sigilen don sen kan a ka se ka na ja dɔw ni baara dɔw fana kɛ Tumutukaw fɛ yen nin waati in na min ye denmisɛnninlakaw kɔni ye fala ye u kɛra ka yɔrɔ fa tewu hali n'o y'a sɔrɔ a waati bɛnna ni ɲɔgɔndan waati ye ni minisiri yɛrɛ tun b'o ko kɛnɛ kan fala ye halisa Tumutu kɔnɔna yan gouverneur fila olu y'a ɲini ka Tumutu dɔn k'a dɔnkala kari yaasa ka se ka somasama sɔrɔ a la a gouverneur fɔlɔ o ye Kayikaw ka gouverneur ye n'o ye général de brigade Musa Sumare ye filanan o ye docteur général de brigade Amara Dumbuya ye ale ye Narakaw ka gouverneur ye ni maa fila u taara min ye centre Ahmed Baba la ko ka bilasirali kɛ u ye Tumutu yɛrɛ nana cogo di tɔgɔ bɔra mini Tumutu ye mun ye mun ni mun ye Tumutu ye mina maaw b'a fɔ ko Tumutu ka miiri ka se k'a jateminɛ ka hakilinaw sigi sen kan diinɛ jɔyɔrɔ maanifinya jɔyɔrɔ adamadenya jɔyɔrɔ Tumutu yɛrɛ bɔra kɔlɔn min na fala ye n'o ye Buktu ye a taara ka t'u ɲɛda o kan ni maa mafalen fila y'a yira sa k'u ka tile ma kɛ fu ye koyi sabula u ye wulikajɔ min kɛ ka ɲinini min kɛ u ye min faamu a bɛ somasama bɔ wa u y'a yira fana k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma nin tɛna dan u nako fɔlɔ ma han u na fɛɛrɛ ni dabali sigi u ka marabolo maaw ni Tumutu ka se k'u bolo don ɲɔgɔn bolo yaasa nin baara n'a ɲɔgɔnnaw hakili jagabɔw kan Tumutu yɛrɛ dugu dɔnni kan Tumutu sigicogo kan Tumutu baara kɛcogo kan Tumutu maaw ka ko kan fo ka taa se Tumutu tarikuw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la fala i b'a dɔn k'a fɔ ko Tumutu ni Maro karila ɲɔgɔn na nka o ni bi ta in tɛ kelen ye dɛ Tumutu Marokokɛnɛ kɛra yan o taara ni Ahmed Baba ye nka bi min ye Tumutu ye an bɛ se k'a fɔ n'i nana fala ye n'i ta kɛ bɔlɔn filɛli ye k'i ta kɛ yɔrɔw filɛli ye ni maa ma ɲɛfɔli k'i ye i tɛ foyi faamu Tumutu la wa Tumutu gunnɔba ye min ye fala ye o ye diinɛ de ye diinɛ bi yan ka kɔn kabini san 500 o y'a sɔrɔ diinɛ bɛ Tumutu yan Farafina kɔnɔ jamana fɔlɔ min ni dugu fɔlɔ min sera ka université sigi a yɛrɛ tɔgɔ la k'a sɔrɔ nanzaraw sen t'a la fiyewu ni maa 5,000 ɲɔgɔnna tun bɛ kalan k'a kɔnɔ o ye université Sankore kunun an tɛmɛna yɔrɔ min na an yɔrɔ min yirila ko ɲɛnajɛw bɛɛ bɛ kɛ yen o ye yen de ye université Sankore ale bɛ yen de donc Tumutu a nafama yɔrɔ ye min ye fala ye lala an na tila ka gɛrɛ dɔnnibaabaw la yan u ka dɔ ɲɛfɔ an yɛrɛ fana ye an ka somasama sɔrɔ a ko la kununko kun ye su 7nan ye ɲɔgɔndan min ye latikɛnɛ ye n'o tɔgɔ dara Baba Alkayiru la Nioro di Sahel ale ni Gawo de tun bɛ yen min ye ko daminɛ na sa Nioro ale ye ko datigɛ ni a ka ɲɔgɔlɔn ye daminɛ na su de kɔni bɛna ka wuli koyi u yɛrɛ ko ɲɔgɔlɔn in tɔgɔ yɛrɛ ko o ye su olu ka daden ye su ka daden fala ye o taara kɛ kuma ye min ye su ye u kɔni nana sa u b'u ka kasangew kɔnɔ waati min na sa u nana ka tila su kumaw ni fɛnw na kuma min an y'a ye k'a fɔ su yɛrɛ tɛ ko fala ye Sunjata Keyita bɛ a la Sumaworo Kante Ɲeleni Cɔrɔnɔ Bokar ka taa se Bala Faseke ma olu de bɛ ɲɔgɔlɔn in na ɲɔgɔlɔn in bɛ tali kɛ mun na kosɛbɛ k'an ka hakili to an ka kɔrɔlenw na an ka maakɔrɔw ye baara min kɛ an ka jamana kɔnɔ Sunjata ye baara min kɛ Sumaworo ye baara min kɛ Firu ni Alansar ka taa se Cɔrɔnɔ Bokar ma ani Bala Faseke jɔyɔrɔ fala ye u ka kuma ye tali kɛ o la min ye nin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ siraw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sunjata ni Sumaworo kuma bɛ kɛ o kan kosɛbɛ nka u bɛ ɲuman sama ni ɲɔgɔn cɛ k'a yira sa k'a fɔ an kana ɲinɛ an ka kununkow kɔ Modibo Keyita bɛ kuma ta ale ye baara minnu kɛ miirina min tun bɛ ale la yɛrɛmahɔrɔnya ko ta nasira fɛ ale bɛ dɔ f'o la Firu nin ko ale ye Sunjata tɔgɔ mɛn min ye Bala Faseke ye a y'u tɔgɔ mɛn taa se Sumaworo Kante ma nka bi ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ ta k'o ye Maliko ye Ɲeleni musow ka jɔyɔrɔ ale b'o fɔ min ye diinɛ o matarafalen o kɛra Cɔrɔnɔ Bokar fɛ Sege ye joliya jɔyɔrɔ kɛ a ko la kosɛbɛ k'a yira sa ko n'an sɔnna n'an bɛnna k'an bolo di ɲɔgɔn ma bɛn ni kelenya o bɛ sabati min ye Nioro di Sahel kaw ye u ye welewelemada de kɛ ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ lajɛlen ka sɔn sa an ka marafa bila an ka marakɛlɛ bila an ka ɲɔgɔn ɲini dabila min ye jamana ye ale bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na mara kɛcogo ɲuman baara kɛcogo ɲuman nka u y'a yira k'a fɔ k'a si tɛ se ka taa ni danaya tɛ o kɔfɛ sa min ye u ka baabu kuncɛli la u ye welewelemada ka ɲɛsin sɔrɔdasiw ma bɛɛ ni kelenya AES kɔnɔna na ko wa ko ni Ala sɔnna a ma ko kan jamanaw k'olu tɛna se an na cogoya si la u y'o fɔ fo siɲɛ 3 min ye su ninnu u tilara ka don u ka kasangew kɔnɔ fala ye ka tunu o bannen u ka dɔnkili n'o ye Solo de Champs ye o ye tali kɛ musow tanuni na musow ye baaraba minnu kɛ musow sera ka waleya minnu kɛ
musoba minnu tɛmɛna an ka jamana kɔnɔ ka bonyamasegin kɛ olu ye yaasa bi muso bɛ se ka misali ta olu ka cogo min dɔnkili ale dara marakakan na. O kɔfɛ sa min ye ɲorokaw ye ɲorodi sahɛlikaw u ka fɔlikɛlaw n'o ye ensemble instrumental ye olu ta kɛ mayiso o fana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya maraka dɔnkili ye. File o bɛ a la min ye gita ye o bɛ a la ka taa se file ma jembe denmisɛnninw kɔni bɛ dɔn kɛ kosɛbɛ marakakan na. Fala ye u ka dɔn n'o o y'u ka danse traditionnel ye olu kɔni olu ni Jacques Jaman jan ɲɔgɔnna han. U ye wolokili kɛ diɲɛ na de b'a la k'an da yɔrɔnin kelen ka wolokili 10 ko ninnu ye geribuw ye fala ye ninnu mana kɛ geribu min ye ninnu ŋan bɛ dɛ. Ɲorodi sahɛlikaw u y'o kɛ k'a yira maaw la ko f'an ka bɛn sabula dɔn laban na u b'u bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ k'u sen kɛ don ɲɔgɔn na ka munumunu ka sɔrɔ ka ko kun cɛ. Ɲorodi sahɛli surɔ u fisara ni u ka Kayi yɔrɔ tɔgɔ di Moti bɔli ye han. U ye baara kɛ kunun kosɛbɛ an b'u fo ka dɔ fara cɛsiri kan hali bi. Fala ye o kɔfɛ sa min ye Cité des Askia ye n'o ye Gawo ye olu ye u ta daminɛ ni ensemble instrumental ye. Ensemble instrumental na fala ye gitari o bɛ a la gita bɛ a la min ye ngɔni ye o bɛ a la soku o fana bɛ u bolo ale ni jidunu min ye tumutukaw Gawokaw ye fala ye. Takanba kɔni u y'o dasi fo ka taa an kɔ kari an y'an dɔn u y'u dɔn sa kɛ anw kɔni kun sigilen don k'u filɛ. Fala ye tiɲɛ na npogotiginin minnu b'a la senw bɔ ka ɲɛw kɛ ka tila tuguni ka tila ka min ye kalikaliliw kɛ yaasa maaw bɛ se k'a dɔn cogo min na ko Gawo nakun ye zen ka jɔnjɔn sɔrɔ. O kɔfɛ sa olu kɔni ka ɲɔgɔlɔn an'u ka laadaladɔnw u y'o bɛɛ lajɛlen tugu ɲɔgɔn na. Baji ale de bɛ kuma senfɛ baji ye ale sɔnna ka fɛn bɛɛ kun ale tɛ siyali woloma kɛ a tɛ jamu woloma kɛ a tɛ si lajɛ a tɛ fɛn lajɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ku ale la ko ni maaninfinw sera ka misali ta ale kan min ye Ibrahim ye ale n'a teriw olu bɛ fɔnkɔ ɲɔgɔn kɔ de kɛ o la fala ye. Ibrahim n'a ka kuntilenna a b'a f'u ye ko a bana ta ko fɔlɔ Gawo tun ka di Gawo tun ye bɛn dugu ye Gawo yɔrɔbaw tun bɛ yen ko olu bɛ ka tunu bi min ye baji ba jara min dalen don Gawokaw fɛ yen o de ma ɲi sa o ye ko ka bɛn kɛ nka min ye bɛn ye a ka sinsin seko ni dɔnko o tabiyaw kan. Ibrahim to kuma in to a kelen kɔnɔ teriw a b'olu wele a bɛ limanaw wele k'a f'u ɲɛna a bana ta a ye ne ka kuma lamɛn koyi baji kumakan don baji min b'an filɛ nin ye n'a b'an bɛɛ lajɛlen mago ɲɛ. Ibrahim bɛ taa ka kuma lase duguden dɔw ma fala ye olu de b'a fɔ a ɲɛna ko ni ɲuman ye min ye taa dugutigi fɛ yen ka taa kuma in da tulo kan. Kuma fɔlen dugutigi ye dugutigi bɛ kɔmana wele ka mɛri wele ka kabilatigiw wele fala ye kununko min ye Gawokaw ka jeliba ye tiɲɛ na a y'a jɔ a jeliya jɔyɔrɔ la. Kɔni bɛ fɔra kɔrɔbɔrɔkan na sa an dɔw kɔni mɛ nka min ye jeliya kɔni baara ye a ka majamuniw a n'a ka tɛrɛmɛliw min ye burudamɛ kuntigi dontɔ a b'o tɛrɛmɛ cogo min dugutigi yɛrɛ dontɔ a b'o mabalima cogo min ka taa se fulaw ka kuntigi ma denmisɛnninw monsieur le maire ni préfet ni sous-préfet dontɔ fala ye a bɛɛ lajɛlen u bɛ n'u sigi dugutigi fɛ yen dugutigi ko k'u wele kun ye fɛn kelen k'u bɛna seko ni dɔnko n'o ye festival ye ko k'o sigi sen kan. Sous-préfet ale bɛ kuma ta ko o tɛ se ka kɛ dɛ ko ale ɲɛ tɛ kɛcogo foyi la o la bi dugu bɛ cogo min na. Madame le maire fana bɛ fara sous-préfet kan ko a tɛ se ka kɛ dugudenw ani kabilatigiw fala ye olu b'a fɔ k'a bana ta k'u ka sabali ko in ka sigi sen kan. Kuma bɛ sama u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ nka min ye hakilinaw falen ni bɛna taa sɔrɔ min na maa saba olu bɛ fɛn kelen fɔ n'o ye festival kɛli ye ka fara Ibrahim ka hakilina kan. Kɔfɛ sa préfet ale ko tuma na ko yankaw tɛ ko faamude wa k'ale m'a f'u ɲɛna ko bi siraw tigɛlen don wa kɔw tigɛlen don maaw tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ la dugu lamini ka gɛlɛ. Madame le maire fana b'o fana sinsin tuguni nka o bana ta fala ye dugudenw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri an'u ka hakilina ɲuman ka kɛ ni seko ni dɔnko o ɲɔyɔrɔ min b'o la bi an ka jamana kɔnɔ u bɛ sɔn k'a fɔ ko ka festival in sigi o la sa sous-préfet b'a fɔ ko ka yamaruya di olu bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ u b'o kɛ dugutigi b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la fala ye o de la sa ɲɛnajɛ bɛ sigi ɲɛnajɛ sigilen Gawokaw ka laadala dɔn o de bɛ don a kɔnɔna na min kɛlen don burudamɛw fɛ burudamɛ minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛn na olu b'o dɔn kɛ ɲɔgɔlɔ in ale ni dɔn in bɛɛ lajɛlen bɛ kun cɛ bɛn ani kelenya o ɲinini k'an ka jamana kɔnɔna na. Gawoka ko tɔ sa min ye u ka npogotigininw ka kamalenninw ye fala ye olu bɛ sɔrɔ sa ka na min ye u ka dɔn kɛrɛnkɛrɛnna n'o ye solo de champ ye u bɛ na o sigi sen kan. Solo de champ in ale bɛ fana bɛ tali kɛ k'an k'an cɛsiri ko fɛn o fɛn bɛ yen ko ni tiɲɛ t'a la k'a tɛ taa ɲɛ k'an ka tiɲɛ baara
wala sa babu bɛɛ lajɛlen kuncɛlen an y'an ka micro jɔ min ye Gao directeur régional la culture n'o ye Boku min ye ale ye min sɔrɔ ka fɔ an ye an ka jɛ an ka o lamɛn. Voilà, donc je suis là à min labɛn seko ni dɔnko ko la donc an nana o de yira Mali bɛɛ la donc an ye numéro 4 min kɛ bi fɔlɔ ye ensemble instrumental ye et ensemble instrumental an y'a kɛ bɛn de kan bɛn ni ani kelenya an y'o kɛ ensemble instrumental ye ka pièce d'a kan pièce fana o b'o cogo la o fana ye bɛn de ye parce que mɔgɔw tun tɛ bɛn donc Badji de kumana mɔgɔw fɛ k'a f'u ye ko ale ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la donc ale bɛ ka kɛ cogo min na ale b'a fɛ mɔgɔw ka kɛ o cogo kelen de la bɛɛ ka kɛ kelen ye bɛɛ ka ko to ɲɔgɔn ta la an ka solo fana ye tubabu b'a fɔ min ma ko souveraineté donc an y'a fɔ ko tiɲɛ de bɛ mɔgɔ kɛ hɔrɔn ye donc o de y'an ka solo ye bon an ka danse traditionnelle o fana bɛ bɛn de yira parce que an ka tamasɛkiw olu ka dɔn de don donc comme mɔgɔw bɛnna kelen kan donc u ye ɲɔgɔn dalajɛ ka na festival in kɛ k'a yira ko bɛɛ ye kelen ye voilà i kɛra kɔrɔbɔ ye i kɛra tamasɛki ye i kɛra siya wɛrɛ an bɛɛ ye kelen ye donc an bɛɛ bɛ maliko de la donc an ka mali kura in il faut k'an bɛɛ ka kɛ kelen bɛɛ ka na ni i bɛ se ka min nati pour que mali kura in a ka se ka jɔ donc an ka spectacle b'o de kan bɛn ni kɛlɛya ani surtout donc an y'an ka spectacle kɛ o de kan bon kana ye bon an ma gɛlɛyaba sɔrɔ a la parce que an ka faama olu de y'an ta ka na bon parce que an wulila don min an ka troupe bɛɛ sera ka na o don kelen donc vraiment an b'u fo k'u barikada o yɔrɔ la jatigiya an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na parce que n'i y'a min i taara dugu la i hami bɛ kɛ fɛn fɔlɔ min ye o ye dun ka fa ye an dun fara fa bɔra an nu fɛ parce que vraiment an tɛ se k'a fɔ quoi parce que kɔngɔtɔ n'i ye dumuni d'a ma n'a ye tile 6 kɛ a ma dumuni kɛ tile 7 n'a ye dumuni sɔrɔ ma d'a la n'a b'a taa ni hakili ye dɛ donc o de kɛra an ta ye Tombouctou non dɛmɛ kɔni an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ se ka fɔ denmisɛnninw yɛrɛ je crois que ɲɛ bɛ fini minnu b'u la a bɛɛ ye bassin riche de ye an b'a ɲini Ala de fɛ halisa Ala ka vraiment seba d'an ma pour que vraiment minnu y'an dɛmɛ an kana jigi tigɛ ou quelque chose comme voilà. Ok, merci à diyara n ye ne tɔgɔ Abdoulaye Cissé ne ye rôle joué pièce la Hamma le jeune révolutionnaire n y'o de joué pièce la a bɛ i b'a dɔn an ka pièce tun bɛ fɛn de kan an ka pièce tun bɛ sur la paix donc ne ko n ko ne ma sɔn parce que su ni tile il y a des braquages marifa bɛ ci donc pas d'accord avec la paix parce que la paix n'est pas définitive donc ne ka rôle tun y'o de quoi voilà merci. Falaye n'Ala sɔnna a ma bi su in na ko tigi bi don dɔn na min ye Tumutu Albilal Al-Sudani ye Funije Kambije u bɛ don tulon na bi Falaye bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ Baba Alkayiru ka ndolati kɛnɛ na yan Tumutu nɛgɛ kanɲɛ 19 coyi ale bɛ yɛlɛ n'ale tilara Tawudini bɛ sɔrɔ ka yɛlɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 waati min ye orchestre ye Falaye san ale fɔlɔ bɛ jouer n'o bɔra ye Baɲaŋara bɛ sɔrɔ ka jouer k'a datugu ni Bamako ye ni Ala sɔnna a ma bi su in na fana Falaye ko min ye Mali tɔgɔla su ye o bɛna na sigi yan ministère ye ale Mamu Dafe a kɛlen don k'o so sigi sen kan k'o fana bɛ kɛ min ye Abarajukaw fɛ yen monument Flamme de la Paix o yɔrɔ la baara in kan ka kɛ seko ni dɔnko Tumutukaw fɛ yen an ye min sɔrɔ a la bi tile kɔnɔ o ye nin ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Tumutukaw kɔni ye u yɛrɛ bɛ labɛn sugu bɛɛ lajɛlen na ka se ka baaraw sigi sen kan yaasa cogo min ɲɔgɔnnajɛ in a tɔ tora waati damadɔ min ye o bɛ se ka kun fori cogo min Falaye kɛnɛ in kan yan an bɛ dugutigiw fo
tumutu dugutugu seegin a n'a marabolo 13 n'o ye cercle ye olu maaw k'u fo u ka dunanw bisimila ko ɲuman na u minɛcogo ɲuman u balocogo ɲuman ji di cogo ɲumanw la télévision yɛrɛ k'olu fana di u ka se ka balontanw filɛ an b'u fo la tumutu marabolo ɲɛmaw min ye a politikimaw ye ka taa sa jɔyɔrɔbatigiw ma gouverneur n'a ka maaw k'u fana fo fala ye ministère de la culture n'o ye Mamu Dafɛ n'a ka cɛdenw ye k'u fo nka foli belebeleba o ye commandant de région militaire ye n'o ye Basiru Seru Ɲagandu ale ni Wolomasiri taba fɛn fɛn bɛ baara la yan k'a daminɛ sɔrɔdasiw la gardiw gendarmew polisiw eaux forêts sapeur pompiers douaniers u bɛɛ lajɛlen jɛlen don ale ka yamaruya ka se ka o baaraw kɛ su ani tile fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye biennale maa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ lakana sabatilen na yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na tumutu fan bɛɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka di maaw ye u bɛ se ka taa yen wa n'Ala sɔnna ma bi tilegan in na an yɛrɛ na taa an k'u fori fo tumutu kɛɲɛkɛya fan fɛ sabula motoni ninnu bɛ ani ɲaamɛ n'an ma yɛlɛ a kan fɔlɔ an ka tumutu ta ma dafa dɛ nabalu bɛ sa n'an ye o la dɛ a k'an bɛn sɔɔni kunnafoni tɔw la k'an to tumutu yan. Leka wuli k'i jɔ. Wolomasiri tabaw b'u ka baara la hali bi tumutu mara ani Buguni mara wulikajɔ kɛra ye ka Bamaji wale n'u ka walekɛbaw k'olu kɔni caman de k'olu bɔ baara la kunungo min ye bɔlɔlɔ siraw fɛ ka kɛ ni ale ka kunnafoni siraw ye Masiri tabaw ka dagatigi n'o ye baro kɛlɛtigi ye wulikajɔ minnu kɛra nisɔndiya ni se kɔnɔna na a y'olu dɔw kibaruyaw di nin kalo in tile 24 n'o tɛmɛna n'o kɛra araba tɛmɛnen ye min ye armée ye ale wulikajɔ kɛ Buguni ale ni tumutu marabolo la yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni Wolomasiri tabaw ka jaabi kunnafoni dili ye u y'a jira sa ko wulikajɔ ninnu kɔni sera ka kɛ ni basigi ni lafiya ye fala i b'a dɔn k'a fɔ ko kamalen dɔ ale tun bɛ Wolomasiri tabaw ka gun kan yan tumutu i hakili b'a la k'a fɔ ko bingali dɔ nana kɛ tumutu a ye duuru don fiɲɛ na ka taa ni mɔbili ye fala ye ale ni a mɔbili tigilamaw bɛɛ lajɛlen mɔgɔ tun b'a kɔnɔ tumutu kɛɲɛkan fan fɛ u y'a bɛɛ lajɛlen daji k'u bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu o hukumu kelen fana kɔnɔna na Buguni mara la tajiw olu dɛndɛnni sira na sira fɛ ka bɔ Kajana ka na Buguni fo ka taa se Kajana kɔnɔna ma Wolomasiri tabaw ni pankuru kɔni bɛ ɲɔgɔn na ye gosili min ye Bamaji walekɛbaw ye min ye kɔlɔnjɛba kɛɲɛkɛɲɛ fan fɛ Buguni marabolo kɔnɔna na baaraw tora sen na ka Bamaji wale n'u ka walekɛba fɛn fɛn kɔni dogo yɔrɔw bɛ k'olu bɛɛ lajɛlen filenkolo ci mɛnakaw fɛ yen o kelen fana don o bɛɛ lajɛlen kɔlɔnjɛba ye ka taa se Wakɔrɔkaw ma Wolomasiri tabaw y'a jira sa k'a fɔ ko min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ nimisi wasa o kɔnɔna na min ye dugudenw ye k'u k'u hakili latigɛ baara kɛcogo ɲuman na fala ye kunungo taji donna Bamakɔ tuguni taji min donna Zen a ɲɔgɔnna famana ka don kosɛbɛ min ye DNCC maaw ye u y'a jira sa k'a fɔ ko taji kɔni don ani k'olu k'u kun d'a kan k'a ta ka taa n'a ye yɔrɔw la maaw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min station bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye Gédon Danbele n'a ka maaw ye olu ye wulikajɔ baaraw kɛ ka taa ni taji ye station kɔnɔnaw la ka taa n'a ye yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na Bamakɔkaw bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min fala ye o kɔfɛ sa an y'a ye k'a fɔ min ye taji in ye citerne 740 ani 43 de sera ka Bamakɔ kɔnɔna sɔrɔ convoi a ye gɛlɛya sɔrɔ a dontɔ citerne 2 kɔni o tununen don a ko ŋaɲa fɛ hali bi ɲɛɲininiw bɛ sen na nka kabini taji da kɔni daminɛna ni ɲɔgɔnna ma deli ka don fɔlɔ Bamakɔ kɔnɔ citerne n'o ye 740 ani 43 ye ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fala ye kɔkan kibaruya kelen b'an bolo bi Américains k'u ye gosili kɛ Nigéria han Bamaji wale n'u ka walekɛbaw Donald Trump ko k'a ye kangari daw ye k'u ka fara chrétiennakaw la o la sa kunungo min ye Américains ye fala ye olu kɔni ye Nigéria yɔrɔ dɔw gosi fo yɔrɔ 3 n'Ala sɔnna ma sini an na segin nin kibaruya in kan k'a fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ maaw bɛ se cogo min na ka faamuyali sɔrɔ ale ko la an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don farikolo ɲɛnajɛ ale kɔnɔna na. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na
aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Seko, San, Moti, Kuchala, ka taa se Sikaso ma Keɲeba, Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la Ɲɛnajɛ kɛnɛ ka fala ye min ye Mali dege karamɔgɔ ye kunun ko ale ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a fɔ min ma sa ko conférence de presse a ko zen ta kɔni ye opération commando de ye fala ye wulikajɔ yaasa sɛgɛw bɛ se ka se sɔrɔ cogo min Thomson Tif y'a yira fɛn fɛn kɔni se bɛ a ye a n'olu bɛɛ lajɛlen yira bi Mali ni Maroc ni Mali min ye Yves Bissouma ye ale fana ko ten k'u jagoyalen don ko ka se de sɔrɔ yaasa tulon tɔw bɛ se ka to a la cogo min na o hukumu kɔnɔna na sa fala ye an bɛ se ka mun kɔni fɔ min ye Mali Maroc ye ale na kɛ ndolantan jijalenba ye yanni an ka se o bɛɛ lajɛlen ma sa kabini farikolo ɲɛnajɛ in daminɛna nin kalo in tile 21 fala ye jaabi minnu sɔrɔla olu de filɛ nin ye tulon dayɛlɛ don Maroc ye 2 ni 0 kɛ Comore la Mali ni Zambi o dugusajɛ olu ta kɛra 1 ni 1 ye Égypte ni Zimbabwe o da tora Égypte kaw ta la 2 ni 1 Afrique du Sud ale ni Angola o da tora Afrique du Sud ta la 2 ni 1 Tunisie ni Uganda o da tora Tunisie ta la 3 ni 1 min ye Nigeria ale ni Tanzanie o da tora ni Senegal ni Botswana o da tora Senegal la o da jara Senegal la 3 ni 0 RD Congo ale ni Benin o da jara RD Congo la 1 ni 0 Algérie ni Soudan Algérie ye 3 ni 0 kɛ Soudan na fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye Burkina Faso ye 2 ni 1 ale y'o kɛ Guinée équatoriale la Cameroun fana ye se sɔrɔ Gabon kɔrɔ sa o kɛra 1 ni 0 ye min ye Côte d'Ivoire ye o 1 ni 0 kelen ale fana y'o se sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mozambique kan tile fɔlɔ in baalen kɔfɛ fala ye bi 29 de donna o kɔrɔ ko ndolantan 12 in bɛɛ lajɛlen na sa bi 2 ani buruburu 4 o de sera ka don carton jaune min dira o bɛna 37 ma min ye carton rouge ye o kɛra 2 ye o fana kɔfɛ sa penalty 2 jɛra Sofiane Rahimi ni ale Marokokaw ta ye ale y'a jɛ min ye anw ka Al Bilal Touré ye anw ni Zambi ka match la ale fana ye penalty jɛ fala ye balontan in bilama min bɛ senna bi sa bi jumadonyaba in na o de filɛ nin ye nɛgɛ kanɲɛ 13 min ye Angola ale ni Zimbabwe olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Marrakech-kaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 16 Égypte ni Afrique du Sud o fana ka di kosɛbɛ o bɛ kɛ Agadir-kaw fɛ yen maa tɛ taa terrain min na kosɛbɛ ji mana tɛmɛ miniti 30 ye Zambi ale ni Comore bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Casablanca Mali ale ni Maroc ni Mali olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Arabakaw fɛ yen fala ka kɛ ni Mali ni Maroc kan ndolantan ye sa an ko maaw ka jaabi bila ka na yanni nɛgɛ kanɲɛ 17 cɛ ni maa min b'a fɛ ka jaabi di sa kɛrɛnkɛrɛnnenya i b'i ka jaabi ci an ma nɛgɛjuru sira fɛ ni SMS ye min ye 90 25 27 13 90 25 27 13 90 25 27 13 90 25 27 13 yanni 17h cɛ u bɛ se k'u ka jaabi bila ka na o kɔnɔna na min ye donbolo ye n'o ye 2000 ye sefa wari 2000 fala ye ni maa min ye jaabi sɔrɔ o de bɛna na d'o tigi ma nin ko in hukumu kɔnɔna na n'Ala sɔnna a ma min ye jani yɛrɛ sanfɛ quart de finale an n'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ an yɛrɛ n'an sigi kɛnɛ kan k'olu ɲɛfɔ maaw ye u bɛ se k'a faamuya cogo min a n'a jeu pronostic ni Ala n'a kira sɔnna a ma farikolo ɲɛnajɛ tɔw bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na an b'o layidu di maaw ma n'Ala sɔnna a ma dɛmɛbaga jɛkulu olu na fara an kan an ka se ka baara kɛ ka ɲɛ sɔgɔmada in na ta an b'o bɔlɔ turu yan Tumutu Al Bilal Al Sudan kaw fɛ yen su in na dɔrɔn k'a fɔ ɲɛna ko Tumutu bɛ don tulon na bi min ye ndolantan kɛnɛ Baba Alkayiru la n'o ye Tumutu ka turupu ye ale mana tila Tawudeni o bɛ yɛlɛ fala ye o la sa orchestre ko ta fanfɛ o ye nɛgɛ kanɲɛ 15 waye san Bandiagara ni Bamako bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen sisan ministre Mamu Dafe ale bɛ ka kunda fuarikɛ kɛnɛ ka fala ye fuarikɛ kɛnɛ kan ale ni dugu min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye village biennale ye baabu kan ka kɛ ale ni Umu Sali Sɛki fɛ an na taa olu bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan ka tila ka yaala dugu fana kɔnɔna na n'an ye min sɔrɔ ni Ala n'a kira sɔnna ma a tɛna na fɔ aw jugu kɔ k'aw sɔgɔlen to janni na biennale ale kibaruyaw la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a kan bɛɛ waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wɛrɛ t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci.
wari sera Allo i ye wari sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ